هادي الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسانه إلا يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسكناكم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في خلقه فلا يأكلون وما علمناه الشعر والله ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهلك القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله طاعة أجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أنزل سكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاء الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين. بدأ الإسلام أمي الله سبحانه وتعالى تنوك على بركة تنغني لين كوفي أكان كشي كبو شيطان تورما أمان زنزيني دلبا مسا توغي ألم يكو دامنا نالب يكو لبا ألم سونا كان الله كنو كاي بما يلاولا مامونو نو نيانا ميارا الله سونا أنغا يولو لبي أمي الله سبحانه وتعالى فوق على بركة bari fasamandiyaw la belebele ba do fen jumay aramaden be fen min nyinini ala ya kaye o fasamandiyaw la belebele bay way ka do ka fo mawbe nyonga dani fasamandiya yoro jumena way ala nya siranye bari ala ko mame sirana ale ala nye ala be dado yeleye amadam yele ma tawye abi garze ke fena fen mi ta ameriki ba soro wa be fen di ma fana ma to rete fen mi nyini ku ba soro bolo kono amba nyini ala fe ala ka ma fasamandiw ala nya siranye jon ala ka nyo jama kulu cela ala ko ke kira bunya kama salli ala rasul ambe ala fo kala barkada bi kutuba dabora femi kama ambe kuma se mamunu ma oye anga jeunesse wudi shiniya sigu kutuba me boli jeunesse kan bari ko chaman be ga ke je kono bi ala e kangari chaman da je kono mamunu shinini jigi kanga daw ka chokrobaw deselen ko mamunu an faw deselen ko na jigi kanga daw kan oye an demsenudi ngani ye demisenw ka barake cogo jate minɛ bi ni ye demisenw ka fɛn kanutaw jate minɛ bi ni ye demisenw ka taabolo jate minɛ bi i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ ala ko ye bari ala ko fɔra k'a bila yɔrɔ min na maaw y'a wuli ka bɔ yen diɲɛ laban in na maaw bɛ t'u sigi ka fɛn jumɛn décortiquer o ye ala ko de ye maaw tɛ ka siran ala ɲɛ bilen dɛ maaw yɛrɛ bɛ ka ɲɛrɔki ka kɛ ala ko de ka sisan k'a décortiquer a tora sɔɔni u bɛna haya dɔw ta kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ ala ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ ko nka ala filila ala tun man ka nin fɔ sɔɔni dɔrɔn o de bɛna kɛ o kama an ye kutuba sigi k'an ɲɛsin an ka jeunesse ma bari ala ye fɛn jumɛn fɔ fɛn jumɛn kun ka di ala kira ye a ka kɛwale ye fɛn jumɛn ye ala kira yɛrɛ cira kana mun kama nin ma se ka dɔn kosɛbɛ o de kama maaw yɛrɛ t'u ka kɛta dɔ bilen nka ala ye nin layidu ta k'a sɔrɔ bi ma se dɛ ala ko ni diɲɛ laban sera a ko i bɛna taamasiyɛn dɔw ye ɲɛ la i bɛ saya kanu ka tɛmɛ balo kan o dɔ ye jumɛn ye alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam alakira de ka di ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan
woni ala kɛra ma diya maa min ye i b'i si kɛ ala bato la ala mago t'i la bari wajulikɛra bɔra k'a fɔ sisan ala y'o de fɔ lawlahu ma kalaqtul khalaiq a ko ne ala kira kun tɛ ne alaw taala n kun tɛ danfɛn da dugukolo sanfɛ n'o ma diya maa min ye ala ko ale mago t'i la dɛ o manto ye anw minnu ye bi an bɛ ala fo ka ala barikada ala sɔnna ka minnu kɛ silamɛ a ye ala fo dɛ nin ye limaniyaba de ye i k'a dɔn k'a fɔ nabi ɲuman dɔw tɛmɛna u n'u mantow cɛ u ye ko kuntan dɔw kɛ dugukolo sanfɛ ala m'u sara ni foyi ye fo halaki bari inna allaha qadirun ala kulli shay'in yaghfiru man yasha wa yu'azzibu man yasha wallahu khabirun bima ta'malun fɛn bɛɛ se bɛ ala ye a bɛ yafa maa ma min ye ala ja wa ala bɛ maa ɲangata min ye ala subhanahu wa ta'ala ja o kama an ka jeunesse k'u jantu yɛrɛ la ni yɛlɛla an ka réseau sanfɛ bi mali tun bɛ cogo min na kunu mali tɛ ten bi mais a caman ye mansaw de nɔ ye mansaw de nɔ don bari cɛ caman bɛ yen bi i ka du kɔnɔ i b'i sigi k'i denw ka kɛwale filɛ yala e k'u to a la kunu yala e tun bɛ tan wa waati min na e tun b'i ka denmisɛnniya la ala y'i kalifa cɛkɔrɔba min na a sɔnna k'i ye k'i to yen wa a sɔnna k'i ye kojugu la jogojugu la k'i to a la wa i bɛ miiri o de la i bɛ bi denw dilan n'o de n'a y'u bɛɛ lajɛlen to yen ko bi denw Allahu akbar sini ma nɔgɔ dɛ sini ma nɔgɔ bari Allah subhanahu wa ta'ala ala ye n dalen gasi kuranɛ kɔnɔ a ko ya yohannas a ko ya yohannas aw aramadenw maa mun lemaniyara n'u dara ala la a ko ku anfusakum wa ahlikum nara Allahu akbar a ko aw aramadenw maa min dara ala la wari maa min bana ala la maa min yɛrɛ t'a si la maa min yɛrɛ t'a nakun dɔ diɲɛ kɔnɔ ala kan bɛ bɛɛ de ma nin yɔrɔ la nasu ajma'in a ko yaw aramadenw ku anfusakum wa ahlikum nara a ko aramadenw bɛ aw ma ne masaba ala kumakan don a ko a ye a yɛrɛkun kɔlɔsi dɛ a k'a yɛrɛkun tanga o dɔrɔn tɛ dɛ a k'a ka somaw tanga a k'a ka denbayaw tanga a k'aw fɛlamaw tanga maa o maa bɛ k'a ka di ye a ɲini k'a don ala ko dafɛ a k'u bɛɛ lajɛlen tanga ka bɔ fɛn jumɛn ma nara o de ye ala ka layidu ye o de ye ala ka ɲangata ye o de ye ala tala ka funu ye o kama bɔnɛ bɛɛ bɛ don bɛɛ lajɛlen ye don min ni ala bɛna taa an ka lebubaw da kɛnɛ kan bɔnɛ b'o don in ye dɛ ala yɛrɛ ko ten ma lakum la tanasarun adamadenw a ye to an ka siran ala ɲɛ don min na i tɛna maa sɔrɔ k'a bɛna taa fɔ ala ne ka karisa de ye karisa ye i bɛ se k'a to yen ne kama don min na i tɛna o maa sɔrɔ i la o de ye alikiyama jɔn don ye o kama ala ye kangari da ka kangari da kuranɛ kɔnɔ a ko a ye a yɛrɛkun tanga a ka somɔgɔ n'a ka denbayaw ala ye maa o maa dɔ ye garisɛgɛ la k'i n'a ye ɲɔgɔn dɔn i seko bɛɛ lajɛlen kɛ a ka se ka ala dɔn u ka tanga fɛn jumɛn ma naran o de ye tasuma ye narun hamiya tasuma min n'a yenge n'a nɔrɔ a nɔrɔ tiɲɛnen a n'a dimi o de bɛ taa yenge jɔn dusukun kan o de ye jahannama ye a ko a y'a yɛrɛkun tanga ka bɔ o ma wa quduha nasu wal hijara tasuma min n'a bɛna taa da don sini ni farakulu ye nka ni m'i ka denbaya tanga n'i ma sɔn k'i yɛrɛkun tanga e m'i balimaw tanga i m'i ka sigidamaw tanga i ye bɛɛ lajɛlen to yen bɛɛ y'i ta kɛ i k'a dɔn k'a fɔ aw bɛna taa kɛ fɛn jumɛn ye o ye jahannama takurunna de ye jahannama takurunna a misaliya min filɛ an bolo yan nin e ka t'i bolo don a la n ma waati jan d'i ma dɛ seconde 5 i bolo don tasuma la k'o kɛ ban min b'an bolo yan bɔra jahannama min na a nana cogo min na riwayaw nana n'a ye cogo di ko jahannama tasuma dɔ de nana miskala zarati ɲɔgɔn jibirila y'a ta ka n'a bila dugukolo sanfɛ nka ka ko nali ɲɛ u ko k'a y'a ko de a ye tasuma in ko ji la kɔ ba 70 koko ba 70 a y'o de kɛ tasuma in na ka sɔrɔ ka n'a bila kuluba dɔ sanfɛ tasuma in ma ku diɲɛna a ye kuluba in ci ka jigin ka dugukolo 2nan ci ka na izabu ci ka sala ci ka dibi ci ka fiɲɛ ci ka t'i da nɔ na jahannama kɔnɔ
ɔ a taara ka fɛn minnu to yan n'o ye sisiw ye riwaya nana n'a ye k'olu de filɛ an bolo nin an bɛ k'an mago de ɲɛ u la u bɛ tiɲɛni k'an kun an bɛ tila k'an mago ɲɛ a la o tasuma in de filɛ an bolo n'i ye ba ni adamaden bila a la ala k'an kisi 10 minutes dɔrɔn n'i ye ba ni adamaden bila a la 10 minutes kɔfɛ i ka na filɛ i bɛ masaya segin ala subhanahu wa taala ma ɔ n'a fɔra ko ala ye mɛlɛkɛw de bila k'o labɛn san 3000 u bɛ ka tasuma in ɲaga k'a labɛn ka jɔn kɔnɔ lili zɔlimina a ma labɛn ka kafiri kɔnɔ dɛ a labɛnna de ka lili zɔlimina tɔɲɔlikɛlaw tɔɲɔlikɛla ye jɔn ye maa min ye ala dɔn k'i ban ka ala bato tɔɲɔlikɛla ye jɔn ye maa min don o don e bolo bɛ ka maaw ta ka t'u da kaburu kɔnɔ e ma se ka jigin ni ala ko ye tile kelen i ma sigi ka miiri a la f'e i ta bɛ bɛn walijugukɛ ma o de ye yɛrɛkun tɔɲɔna ye donc tasuma in labɛnnen don olu de ye o kama ala ye ni dalenba gosi kuranɛ kɔnɔ ka welewele da a ko a y'a janto a ka denbayaw la a k'a janto a yɛrɛkun na ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma tasuma min sini n'a bɛna taa da don ni sitanɛw ani gabakuru ani maakolonw ye maa minnu ma sɔn ala la diɲɛ kɔnɔ yan an ka jeunesse a ye ala ko filɛ nka anw fɛ yan bi fɛn jumɛn yɛrɛ de bɛ yen bi k'a ka di an ka jeunesse ye ba ne nin fɔra i bɛ fɛn bɛɛ miiri fɔ ala ko i bɛ fɛn bɛɛ miiri fɔ ala ko fɛn o fɛn ɲuman b'a la juguman b'a la nka ni fɛn min juguman cayara n'a ɲuman ye karamɔgɔw a ye wuli a k'aw jɔ a k'a ɲɛfɔ dɛ n'i y'an ka wajiluw lajɛ bi mun de bɛ ka fɔ ala tɛ ka yira maaw la bilen o min mana n'i jɔ wajilu la o b'a yɛrɛ ka bonya de fɔ min mana n'i jɔ wajilu la ale bɛ wari sɔrɔ sira min kan a bɛ t'o de ɲini k'o fɔ nka ala ye mun de fɔ ko dɔnnibaaw k'a fɔ maaw ye ba u t'o ɲini k'o dɔn janko k'a fɔ o kama dɔnnibaa caman kiti b'u ni ala cɛ alikiyama jɔn don dɛ alakira ma yafa maa o maa ma i jɔlen b'a jɔyɔrɔ la n'i ye nkalon kelen tigɛ wali i taara kuma wɛrɛ fɔ ala ko innal masajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada n'i taara i jɔ maaw ka muradu ɲɛfɛ k'i yɛrɛ ka bonya fɔ ka t'i jɔ muradu ɲɛfɛ ka se ka maaw fili ka bɔ ala ko ma e ta b'i ni alakira de cɛ sallallahu alaihi wasallam ɔ n ta de bɛ n'i ta ɲɛfɔ maa min ye bari an bɛɛ sigikun ye fɛn jumɛn ko ye o ye alakira ko de ye o ye alakira ko in de ye bari nabi ɲuman bɛɛ bɛna dɛsɛ ka hadamadenw sɔrɔɲali don alikiyama jɔn don ala subhanahu wa taala yɛrɛ de y'o fɔ bɛɛ lajɛlen bɛna dɛsɛ ɔ ala subhanahu wa taala kanuba n'o ye alakira ye o de bɛna ala subhanahu wa taala deli a b'a fɔ a bɛ sujulu bin ala b'a fɔ alakira kana sujulu bin sujulu bin don tɛ bi ye bari baraji tɛ sɛbɛn bi jurumu tɛ sɛbɛn bi ne ye kanuba de n'i ye fɛn fɛn fɔ n ye wa n b'a kɛ alakira bɛ sɔrɔ k'a fɔ n y'a ɲini fɛ ala i ka jɔn surunali don i ka hinɛ an na an filila an ye kataw caman kɛ an b'a ɲini fɛ i ka yafa ma ala bɛ sɔrɔ ka na ni fɛn jumɛn ye a ko inna allaha ghafurun rahim ala b'a fɔ alakira i ma ne dɔn ne de ye hinɛ masa ye wa ne de ye yafa masa ye ne de ye alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye n yafara bɛɛ ma a ye taa alijinɛ kɔnɔ ɔ n'o kɛra tumana min na e bɛ sɔrɔ ka tiɲɛnikɛlaw ye sa maa minnu tɛ ɲuman kɛ u yɛrɛ ma da alako la u mago ti alako la u bɛ alakolaw de sɛgɛn u bɛ maaw kɔrɔfɔ u bɛ nkalon da maaw la u bɛ maaw buruja i b'olu de sen ye bɛɛ ɲɛfɛ i b'a ye f'u sen bɛ da u tɔ na u bɛ bolila bɛɛ ɲɛfɛ ka taa n'o kɛra dɔw bɛ bɔ kɛrɛfɛ ko ala e ko i tɛ maa ta dun dɛ i b'a dɔw kunkolo dolen u bolo i bɛ dɔw yɛrɛ kantigɛlen f'i k'u kanfile u bɛ n'u jɔ ala e ko i tɛ maa ta dun ala e de ye ne da i ko i t'i ka jɔn tɔɲɔ ala e ye ne da i ko maa ta tɛ t'i fɛ ala ne ni karisa tun bɛ sigida kelen na dɛ a y'a denkɛ bila k'an gosi ka bɔ moto sanfɛ soit u taara bin dalen ka n ka so kɔnɔ k'an kantigɛ nafoloni min bɛ n bolo k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye ala ye dun k'e tɛ maa ta dun dɛ n tɛ jɛn n ka hakɛ kɔ n ka hakɛ bɛ sara n'o kɛra fali munadili yunadi min kibari rahman mankanba bɛ sɔrɔ ka bɔ hinɛ masa yɔrɔ sa k'a fɔ hadamadenw ma a ye segin yan a ye segin a ye segin bari ne ala ko n yafara ma n ka taa nka jɔn dɔw k'o ti yafa dɛ ɔ ne ala dun ti maa ta dun donc maa ta ti to maa fɛ yan a bɛ misaliya ta ni fɛn jumɛn ye
o ye baganw de bagan minnu b'an bolo an ka sagaw n'an ka misiw a bɛ sɔrɔ ka n'olu jɔ diɲɛ kɔnɔ ala ye gerenba de misi min ma ni geren bɛrɛ tɛ dɔ in kun n'a y'a tu k'a tu fo k'a jogi ala bɛ sɔrɔ ka geren don dɔ in na i ta sara maa ta tɛ to maa fɛ yan olu bɛ ɲɔgɔn goro f'u bɛna don hadamadenw cɛla f'a dɔw nugu bɛ bɔ ni bagan bɛɛ ta sara ɲɔgɔn na tuma min ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ kun turaban a b'a fɔ a ye kɛ bɔgɔ ye o yɔrɔ bɛɛ dantanfɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sin ka yɛlɛma ten ka kɛ bɔgɔ ye o yɔrɔ de la sa kafiri minnu ma sɔn alabato ma diɲɛ na yan minnu y'u ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ alakuta la minnu taar'u sigi réseaux sociaux sanfɛ bara wɛrɛ t'u la maa buruja kɔ u t'a ɲini ka tiɲɛ dɔn u ti ala dɔn u t'a kira dɔn u t'a ɲini ka kɛ ala fɛ u y'u ka baara bɛɛ bɛn maaw burujali ma olu bɛ sɔrɔ k'a fɔ sa y'ale tani kuntum turaban a ko ya ala hali i ka anw fana kɛ bɔgɔ ye nin yɔrɔ in na bari i b'a dɔn i ma ɲuman kɛ o e b'a dɔn sisan ni an fɛsɛfɛsɛra sara foyi tɛ yen fo n'a kɛra jahanɛmɛ kɔ u bɛ fɛn min nata o de ye sagaw kɛra bɔgɔ y'u ɲɛna u fana b'a nata ala k'olu kɛ bɔgɔ ye mɛlɛkɛw bɛ sɔrɔ ka n'u jaabi a ko aw ma siran ala ɲɛ dɛ aw ma se ka ala dɔn ala ko kuranɛ kɔnɔ la yukallifu llahu nafsan illa wusaha a ko n ti jɔn minɛ foyi ma f'i ye min dɔn k'a kɛ yala aw m'aw kun kɔrɔta ka sankolo filɛ wa nansara bɛ se ka nin dilan yala aw m'aw kun jigi ka dugukolo filɛ nansara bɛ se ka nin dilan wa tilema bɔlen funteni banna waati min maa tɛ se ka si so kɔnɔ f'an b'an fifa kɛnɛ ma ka se ka fiɲɛ ci dɔrɔn ka na ni san sumalen nansara bɛ se ka nin kɛ ala sɔnna k'e balo cɛla san 80 san 100 san 200 e nana ala ka sara de ye e sɔrɔla ka fɛn jumɛn fɔ k'a fɔ ala k'i kɛ bɔgɔ ye a ko fitiriwale wa fitiriwale sara tɛ foyi ye fo n'a kɛra jahanɛmɛ ye badenw a ye to an ka segin ala ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an ka jeunesse mais an ka maakɔrɔw aw jɔyɔrɔba bɛ jeunesse ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ n'a fɔra sisan ko dugu nɔgɔlen don ɲamaɲamaw bɛ dugu kɔnɔ poussière dan bɛ dugu la buguri bɛ fan bɛɛ k'an ka bɔ an ka jɛ ka dugu saniya yala wajibi de don k'an bɛɛ ka taa jɛ fɛrɛba kelen na bɛɛ n'i ka bali ye an ka taa jɔ karisa nana awɔ jaralakaw nana an kana fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'an bɔ dugu kan k'an b'a bali ye wa la ala ye hakili di hadamaden ma i ka se ka kodɔn de ni bɛɛ bɔra k'i ka da bali ye dugu ma saniya maa bɛɛ bɛ s'i ka du la bari e de ye du kiri ye o e de ye muso furu kana denw sɔrɔ balimaw b'i la ne ye ala ko minɛ a 100% o si se ka bɔ i ta la o kama an bɛ kuma min ta ka segin yan waati bɛɛ n bɛ kuma min ta ka segin yan bolo sira maa minnu na ko silamɛw a y'a kɛ ka ɲa dɛ a y'a kɛ ka ɲa bari mun kama kana fɛn dɔ kɛ i ka tila ka taa minɛ fɛn wɛrɛ ma min t'o ye n'a ma ɲa maaw ye bolo siyɛ la k'a fɔ k'e ye silamɛ ye kana sa n'i ma kɛ waliju ye dɛ kana sa f'i ka kɛ waliju ye alabato la ni bolo sili la k'a fɔ e ɲɔgɔn bolisɔnna tɛ k'e ti ala ko fɛ kana sa n'i ma maa fa o kɔrɔ ye jumɛn ye n'i bi fɛn o fɛn kɛ a sɛbɛkɔrɔ kɛ ala ye ala ko fɔ an ye a m'a musalaka fɔ dɛ kumaw la n'i y'a lajɛ i yɛrɛ b'a ye ala ko hadaynahu sabila imma shakiran aw imma kafura sawa'un alayhima ala ko sira ye fila ye n'a ye maa min ja ala barika da a ye nɛɛma minnu k'i ye kɛ n'a ye maa min ja fitiri waleya i k'a fɔ ala tɛ yɛrɛ a ko ni fila si tɛ se ne ma nka ni kumakan fila in i k'a dɔn k'a fɔ sara b'a fila bɛɛ la fana maa si tɛ foyi ta kɔ wa maa ti maa ka dɔnni ta alikiyama jɔn don denmisɛnw de ye siniɲɛsigi ye denmisɛnw de ye sini maakɔrɔw ye minnu bɛ maakɔrɔya la bi i kan k'i seko bɛɛ de kɛ bari ala kira ye fɛn min fɔ an ye k'a fɔ du marala kelen-kelenna bɛɛ b'a fɔ sagangɛden de n'i ka saga kelen n'a y'i kɛɲɛ ka don waliforo la i bɛ kungo sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ o tɛ lahara ye dɛ o ye diɲɛna ye yan samiya donnen filɛ minnu bɛ bagangɛn na o b'a dɔn ni bagan kelen y'i kɛɲɛ sisan ka don dɔ ka foro la a bɛ kɛ mankan ye ala ko mɔgɔ marala bɛɛ bɛ tan de dutigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ tan maa o maa y'i ka du ye k'i ɲɛ ci a kan k'i ka du ye foyi man d'u ye arapɛrisɔnw jeli kɔ k'i ka du ye foyi man d'u ye fitiri bɛ yen waati min tɛdaga kalelen don foyi man d'u ye waati min na an bɛ sunkalo tilegan tere la u bɛ ka dumuni ɲini k'u kɔnɔ fa
maa o maa y'i ka denbaya yala k'u to a la alikiyama jɔn don e tɛ sirato tigɛ i ka seli t'i kisi sun t'i kisi i ka hiji t'i kisi i ka ɲumanya t'i kisi bari ala ko tɛ dɛ maa si tɛ sirato tigɛ bilahi f'a k'a sɔrɔ i sera i ka mara la maa si tɛ sirato tigɛ f'a k'a sɔrɔ ala diɲɛ kɔfɛ e sera k'i ka mara don ala ko da fɛ n'i ye nin fɔ sisan dɔw b'a fɔ n dɛsɛra an ka mara la e bɛ se ka dɛsɛ u la e ɲɛ t'a la don o don juma o juma an bɛ wajilu sigi yan i t'i découragé de i b'a gaw dala de ala ko a bɛ kɛ de mais a k'a sɔrɔ buwa a bɛ yɛrɛ sɛbɛn ma fɔlɔ dɛ n'i ye buwa ka sɛbɛn ni misiri tugu ye ɲɔgɔn na fo n'a y'a sɔrɔ a teri dɔ banna n'i ye buwa diya ye k'a tɛ bɔ misiri la nin sɛbɛnni bɛɛ walahi ani dɔ ka surun o de sara o saya in cunna a kan o kamanagan de b'a bila seli la o tɛ ala ko ye o fɛn bɛɛ de bɛ ka k'an fɛ yan sisan maa caman bɛ seli bi mun kama sudobaga ɲini ka seli walasa n ka se ka jamaba sɔrɔ ka taa n sudo n ka cɛ sudo in t'i tila dɛ i sudolen kɔfɛ fɛn wɛrɛ bɛ yen a sudo jama mɔgɔ laban t'a kɔ don fiyewu fɔ minnu kiri wana kiri ka na cun o ye ala ka yamaruw de ye olu fɔlɔfɔlɔ de bɛ na u bɛ n'i ɲininka u bɛ n'i ɲininka e ka ala tun ye jɔn ye ala ye jɔn ci a kana ci lase i ma ala ka kumakan n'o ye kitabu i ka kitabu tun ye jumɛn ye u bɛna nin ɲininkali kɛ jɔn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ɔ fɛn jumɛn bɛ kɛ k'o ɲɛsigi i kɛlen kɔfɛ ka nin dɔn yala e bɛ sɔn mun na i ka t'i sigi kaburu kɔnɔ k'i bɛ yigiyigi o fɔli la tugunba mun kama i m'a ɲini k'a dɔn mais sɔnkuraw bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ a bɛ bɔ bi sisan sini u bɛ taa concert kɛ fan dɔ la i b'a ye denmisɛnninw bɛ k'a da f'i dabali bɛ ban quoi mun kama an ma se ka ala ko fana kɛ tan n'a fɔra ko denmisɛnw de ye siniɲɛsigi ye n'an y'an sigi k'olu filɛ tan alikiyama jɔn don caman bɛ boli fo k'a ka samara ban o de la ala taala y'a fɔ a ko lahara jɔn don yɛlɛ don nka maa tɛ se ka yɛlɛ ala ni kamanagan fɛ fini tɛ maa si la nka e yɛrɛ ye cɛ ye wa e ye muso i t'a dɔn den minnu bangela n'u ma tile kelen kɛ olu de kunsigi bɛ minɛ k'a jɛ tuka ala ni alikiyama gɛlɛya bolo ala taala bɛ jɛn di mɛlɛkɛw ma u bɛ tile jigi ka n'a kɛ sibiri ɲɛ kelen jɔn kunkolo la i bɛ maaw jɔlen f'u kunsɛmɛ bɛ tobi bade nin don ma e siran e min bɛ k'i dogo ka kow kɛ nin don min e siran bara wɛrɛ tɛ min na maaw ta tali kɔ nin don min e siran e maa min bara wɛrɛ tɛ la ka taa dugukolo soli ka taa maaw ɲɛnama don a kɔnɔ ka taa dugukolo soli ka dabali kɛ maaw la ka maaw kunkolo don ka maaw tɔgɔ sɛbɛn k'o don bafin kunkolo kɔnɔ ka taa don kaburu kɔnɔ e min miiri nin don in na alikiyama jɔn don ye kamanafili don ye dɛ o kama bɛɛ k'i jija i ka du la ka n'i ka du dilan ko maa dɛ i ka du dilan k'i yɛrɛ bari maa ye i yɛrɛ di ala y'o siga ka bɔ bɛɛ la ala kira bɛ taa sorodali don mais an yɛrɛ de bɛ n'a tiɲɛ alikiyama jɔn don hinɛla tɛ ye dɛ bɛɛ ko de ya nafsi ya ne yɛrɛ kun badenw an kan ka nin yɔrɔ in jate minɛ adamadenya bɛ cogo min bi technologie ye fɛn caman wara technologie ye fɛn caman wara mais fɛn minnu waralen filɛ n'i m'a kɛ ko dɔn i kɛlen kɔfɛ ka miliyari bɔ i kun ka taa don fɛn na a bɛ tila k'i sama ka t'i don tasuma kɔnɔ mais fɛn jumɛn bɛ se k'a dilan bɛɛ k'i ka du dilan du tun bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an fɛ yan mali du tun bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn du bɛɛ n'a danbe de tun don mais bi danbew bɛ min danbetigidenw bɛ min ni yɛlɛ réseau kan kuma ninnu tɛ kunfɛ kumaw ye o yɛlɛ réseau kan n'i yɛlɛla sisan i bɛ masaya segin ala ma kanufɛn foyi ma sɔrɔ an ka jeunesse la k'u bɛ se k'u bolo kɔrɔta n'a ye fo n'a kɛra dɔnkilida ye dɔnkilida ne ma kuma dɔnkili kan k'a fɔ haramu don dɛ a haramu n'a halala o tɛ n ka sira ye nka fɛn min bɛ kɛ sabu kɔni ye ka fiɲɛ bila jeunesse la a y'o yɔrɔ filɛ dɛ fɔlɔ maakɔrɔw tun b'u bolo wuli ni fɛn jumɛn ye u tun bɛ waso ni fɛn jumɛn ye baara tɛ wa mais bi bi in na a filɛ kɛ a filɛ e mana fɔ bi k'i ɲɔgɔn hɔrɔn tɛ yen e kana bamakɔ kɛ
e jamu ye jamu ye bilahi ibn o jeli sɔrɔ Bamakɔ yan jɔn ye jeli ye sisan jɔn ye hɔrɔn ye ay to anga ala ko nke kanya de anga ala ko ke kanya ni kumala sisan ko zikiri zikiri halalai ni de haramu ye ne to nyanyina ala nga ala ko ke cogo o de banya o ko ke ko de ba chene ma kelengere na shite foy sarako amba nyini ala fe ala kan sago dama beki jantu ika demaya la femi ni ini mati jo ka onyini ngala o ika demaya de ika demaya kungo ita de mashika ni nege kwa ni yere nege ni sarajia dongodo billahi iba foko kanto jiena karamugo demiseni dok me ayeni kuma kelen fonye maka ika demaya dutigi erebe ta jo ki nyini nga ka fo boajan e dente seru yewa aba fo seru na ya ubi abe muso bo ka jo alikiyama jo do le budo ere na muso bo ka jo ka boajan jo aba fo deuma ay taw jo afana o baw ko fe ye yoro de dutigi chama be kashi bari ala e femi fo na ma ke ka ba ko jugu dando kwa ide ye sokono aka no boga fili ba fo fe no balu de no yoro en fora sisa be chama ka ba ko ya bari ni muso be ke balo ite sewu esigile no muso be ke balo e be se chogodi suna ikanki janto mara folo mina o e kabe muso dura e ba de mara folo ni dew nana bi soro ka jenga dew mara o tigi de kungo ka no alikiyama jondo ala kan sago dama ala ka juma chama yirana anga taba ala ka hinawla ala kan yiranya kan ta kono kira bunya kama salli ala rasul ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على اشرف المرسلين والحمد لله